Foli ani tanu ya ma kɛrɛnkɛrɛn ka di aw bɛɛ lajɛlen ma ni waati n'aw minnu bɛ kan su Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan farafinna farajɛ la a mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw minnu sɔgɔlen don an na Bamako News TV badenw an bɛ aw fo dan tɛ foli min na yɔrɔ surun ani yɔrɔ jan aw minnu y'an kanubagaw ye aw minnu y'an lafasabagaw ye aw minnu bɛ j'aime ta jamukan kan aw minnu b'a partager aw minnu b'a commenter Facebook YouTube sanfɛ an bɛ aw bɛɛ fo ani Telegram ka taa se fɛn min ye TikTok sanfɛ aw b'an su an ka plateforme fɛn fɛn kan Bamako News TV an b'aw bɛɛ fo dan tɛ foli min na aw bisimila an ka kɛnɛ kan kɛnɛ min n'an ko a ma ko Don Kibaru ye jamukan ye ale bɛ lase aw ma diɲɛ don o don sɔgɔma 7h du matin sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 7 darani mana gosi Don Kibaru bɛ tɛmɛ Bamako News TV sanfɛ. Don Kibaru ye jamukan min ni a bɛ Mali kunnafoniw a b'olu sɔrɔ a kɔnɔ kɔkan kunnafoniw a b'olu fana sɔrɔ a kɔnɔ ani diɲɛ kunnafoni caman wɛrɛw a b'olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a kɔnɔna na jamukan in bɛ lase aw ma mɔgɔ min fɛ Sefu Tarawele don la grande voix kɔnɔnicini mankanba donc aw bisimila an ka kɛnɛ kan ni an sigi kan ye an b'aw fo badenw bi kunnafoni ka ca an bolo a ye to lamɛnni na aw tɛna dusukasi sɔrɔ kunnafoni ko ta fanfɛla la ka d'a kan an ye kunnafoni caman de ɲini aw ye min bɛna aw bɔ kunpan na kosɛbɛ aw bɛna bɔ kunnafoni caman de kalama jamana kɔnɔna na ani jamana kɔ kan donc aw sɔgɔlen ka to an na o dɔ bɛ tali kɛ jumɛn na mɔgɔw tun ye an ka premier ministre jalaki ni o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye k'a fɔ ko olu de ye Faransi gɛn k'a fɔ ko Faransi ye Mali jugu ye olu de ye RFI gɛn ni o ye Faransi arajosoba min bɛ yen ni o ye Radio France Internationale ye olu de y'o gɛn ka sababuya kɛ ko u ti kunnafoni ɲɛnamaw di ko jamana jugu don ko nka Choguel yɛrɛ a bi o kumaso ninnu a b'a lamɛn ni o ye o arajoso ninnu ko maa t'a lamɛn k'u bɔ u bɛ arajoso ninnu k'u b'u lamɛn kojugu kɛrɛnkɛrɛnna Choguel yɛrɛ k'a bɛ RFI lamɛn kojugu k'e dun bana fɛn min na k'a fɔ k'i jugu don k'a tɛ kunnafoni ɲuman di e bɛ tila k'o lamɛn o tuma e de y'an jugu ye wa ou bien yen de y'an jugu ye donc Choguel a ye jaabi di o mɔgɔ ninnu ma an bɛna an da don o la an b'a walawala n'o tɛmɛna ka bɔ yen badenw an ka cakɛda min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ kunnafoni kow ma bɔlɔlɔsiraw sanfɛ olu kɔni ye kunnafoni dɔ cari k'a jira k'a fɔ pisi bɛ maa minnu bolo ni telefɔni b'aw bolo Malitel wali kelen ka taa se Orange walima pisi wɛrɛ o tuma ko a bɛna n'aw ma ko kɛ joona novembre kalo in tile 15 n'o tigɛra u bɛna a tigɛ o tuma pisi ninnu ko k'u identifier carte d'identité civile ko tɛ dɛ NINA walima passeport o n'a ɲɔgɔn fɛn caman nka ni min ta identifier ni carte d'identité dɔrɔn de ye k'u bɛna tigɛ donc an bɛna an da don o fana na an b'o walawala badenw n'an bɔra yen dun an ka douaniers ye baara kolo girinba dɔ kɛ sogosu dɔw sogotoli dɔw u ye tɛgɛ da o kan segukaw fɛ yen o tuma an b'an da don o fana na an bɛna o walawala aw ye ani kunnafoni caman wɛrɛw ni de ye an sigi kan ye an bɛ foli ani tanu di aw bɛɛ lajɛlen ma aw sɔgɔlen ka to an na an bɛna nin kunnafoni ninnu bɛɛ walawala aw ye sisan sangakurunin kɔnɔ badenw nin de ye an sigi kan ye balimaw an tɛ ko in bila kan bɛɛ bilen an bɛ don an ka kunnafoni kɔnɔna na docteur Choguel Kokala Mayiga ni ale de ye an ka jamana premier ministre ye nin waati in na docteur Choguel Kokala Mayiga a bɔra ka mɔgɔ dɔw jaabi maa minnu bɛ yen ni olu tun ye jalakili ta ka bin a kan ka sabu kɛ olu tun y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaaw ni o ye Choguel n'a ɲɔgɔnnaw ye u tun ye RFI gɛn k'a fɔ ko jugu fila tɛ Mali la ni RFI tɛ k'u y'a gɛn ka d'a kan k'a fɔ ko Mali jugu don o RFI min n'a fɔra k'o ye Mali jugu ye ko nka ko Choguel yɛrɛ a b'a lamɛn maa t'a lamɛn k'a bɔ o tuma olu caman kɔni ye o ta k'o kɛ ko wɛrɛ ye sabula u y'a jira k'a fɔ e tɛ se k'a bɔ k'a fɔ ko
fɛn dɔ bɛ yen ni o ye maa dɔ ye k'a fɔ k'o ye jamana jugu ye o min ne ko o ye jamana jugu ye e yɛrɛ ka lamɛnni ka bon o la kojugu ka d'a kan olu y'a yira k'a fɔ u bɛ kunnafoni fɛn fɛn di kunnafoni ninnu si tɛ kunnafoni sababamaw ye nkalonw de don tiɲɛ t'a la ko nkalontigɛ médiaw de don o nkalontigɛ média ninnu yɛrɛ olu b'a lamɛn maa caman tun ye nin jalakili ta ka bɛn a kan o de la premier ministre ni o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye a bɔra a ye jaabi di o maa ninnu ma minnu ko k'a ko RFI ye Mali jugu ye nka ale yɛrɛ b'a lamɛn o la a ye mun fɔ Choguel y'a yira k'a fɔ ale bɛ RFI lamɛn a bɛ France 24 lamɛn Jeune Afrique a b'a suit u n'a ɲɔgɔnna caman TV5 ninnu ni média ninnu fɛn fɛn bɛ yen ni sɔn kɛra a ma k'a fɔ ko Mali jugu don ale docteur Choguel Kokala Mayiga ale b'u lamɛn a b'u lamɛn tiɲɛ don nka mun de la ale b'u lamɛn o la a y'a yira k'a fɔ ale b'u lamɛn ka se ka a yɛrɛ kunnafoniya k'a dɔn u bɛ ka kunnafoni minnu di jamana kan k'a dɔn u bɛ ka kunnafoni min di Mali kan ani AES jamanaw bɛɛ ni o ye Burkina Niger ani Mali ni jamana saba u bɛ kunnafoni min fɔ ninnu kan ale b'a fɔ pour que ka se k'olu dɔn pour que n'a y'u dɔn olu kan ka kunbɛn cogo min na a bɛ se k'o fana dɔn ni an ko a ma ko contrer donc maintenant ka d'a kan sɔn kɛra a ma k'a fɔ ni jamana saba ninnu ko man di RFI ninnu ko man di France ye ka d'a kan u yɛrɛ ye fɛn min kɛ u dun tɛna ɲuman fɔ an kan donc maintenant k'ale b'u lamɛn ko pour que ale ka se k'a dɔn u bɛ ka min fɔ an ka jamana ninnu ma a y'a cité RFI VOA BBC Radio Canada o n'a ɲɔgɔn fɛn caman ka d'a kan olu de bɛ yen ka se k'anw ka jamanadenw manipuler k'u k'u sago ye o kɔ Choguel tilala k'a yira ale b'u lamɛn u ka kumakan ninnu a b'ale kunnafoni fɛn caman bɛ yen minnu dogolen don ale yɛrɛ la o lamɛnni bɛ se ka kɛ sababu ye ale bɛ bɔ o kalama a y'o de fɔ Mali kɔnɔna na fɛn caman bɛ kɛ olu dogolen don ale yɛrɛ la nka n'ale b'u lamɛn a bɛ se ka kɛ sababu ye ale bɛ bɔ o ko ninnu dɔw kalama donc o la sa a sɔrɔla k'a yira k'a fɔ maaw kana bila minɛn foyi kɔnɔ ni nin minɛn tɛ a dun y'a yira k'a fɔ cogo min na i ka se ka mara ɲuman kɛ n'i bɛ fɛ ka mara ɲuman yɛrɛ kɛ i kan ka kunnafoniya di e kan ka kunnafoniyaw sɔrɔ o kɛra kunnafoni ɲuman ye e kan sa o kɛra kunnafoni jugu ye e kan o i kan ka kunnafoniyaw lamɛn cogo min na i yɛrɛ kan ka taa sira min fɛ i ka se k'o dɔn donc nin de kɛra docteur Choguel Kokala Mayiga ka kuma ye jaabi ye ka ɲɛsin ni mɔgɔ ninnu ma bon a bɔra ka nin kuma min fɔ nin ye wulibali de ye siga foyi t'a la a bɔra ka nin min fɔ o de don parce que e jugu e yɛrɛ sɔnna ma ko mɔgɔ min jugu ye a tɛ ɲuman fɔ e kan a tigi dun bɛ se ka e ka jamana ɲagami c'est vrai mɔgɔw ma min faamuya RFI ni France 24 ninnu a lamɛnni an fɛ yan c'est vrai a interdit la mais nafa dɔ fana b'a lamɛnni na hali n'a y'a sɔrɔ u t'an fɛ nafa dɔ b'a lamɛnni na o lamɛnni nafa bɛ se ka kɛ jumɛn parce que e ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na i jugu don a tɛ ɲuman fɔ e kan e ka jamanadenw a bɛ se k'olu fili parce que an ka jamana ɲɛmɔgɔw u y'a datugu o de la an ka jamana kɔnɔ parce que a bɛ se k'an ka jamanadenw fili don fili la ka u manipuler k'u su ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kan olu y'a datugu o de kama mais mɔgɔw bɛ ka ɲinɛ min kɔ jamana image ye fila de ye il y a ce qu'on appelle l'image interne et l'image externe ni fila de bɛ yen i n'a fɔ minnu ye communication kɛ olu b'a dɔn on a ce qu'on appelle la communication interne et la communication externe o fila de bɛ yen donc e yɛrɛ ka jamana kɔnɔ problème yɛrɛ an ka kɛ problème ye sa problème fila problème interne bɛ yen problème externe fana bɛ yen ni o ye kɔnɔna problème ye ani kɔkɔna problème mais RFI datuguli min kɛra
o bɛ se k'a to an ka kɔnɔna kunnafoniw o kɔlɔlɔw ka olu dɔgɔya an kan a bɛ se ka kɛ sababu ye k'olu ban parce que jamanadenw b'u lamɛnni min kɛ n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamanadenw fili n'u bɛ nkalon tigɛ ka da an ka autorités la ka an ka jamanadenw ni jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ bila ɲɔgɔn na n'o bɛ se ka na ni fanga yɛrɛ yoboyabali ye a bɛ se ka kɛ sababu ye k'o bali mais diɲɛ jamana tɔw dun an ni diɲɛ jamana tɔw parce que an ka jamana kɔnɔ an image kan ka ɲɛ an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ yan o ye kelen an ni diɲɛ jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ an image fana kan ka ɲɛ bon maintenant anw t'u lamɛn an ka jamana kɔnɔ ayiwa n'an m'u lamɛn fiyewu fiyewu n'u ye an tɔgɔ tiɲɛ ka ɲɛsin diɲɛ jamana wɛrɛ ma dun o problème bɛ gérer cogo di donc fɔ mɔgɔ ka sɔrɔ mɔgɔ min b'u lamɛn u bɛ kuma min fɔ ka se k'o dɔn par exemple ni RFI y'a essayer ka Mali ni an ka kɛ Mali ni Russie jamana ou bien Mali ni Corée jamana ou bien Mali ni La Guinée jamana k'a essayer ka kuma dɔ fɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye k'olu bila ɲɔgɔn na ou bien kuma min bɛ se ka kɛ sababu ye olu cɛ jɛw ka o tiɲɛ n'anw dun tɛ k'u lamɛn a radio dun bɛ ka lamɛn olu fana fɛ yen a datugulen tɛ yen mais anw b'an yɛrɛ bɔ cogo di communication tun ye fɛn dɔ ye e jugu a bɛ ka min fɔ ne t'o kalama i tɛ se k'a kɛlɛ f'i k'i jugu dɔn de pour que i ka se k'a kɛlɛ hali n'i y'a ye an b'a fɔ jɛrawulikɛla minnu bɛ yen ni o ye tero ninnu ye n'i y'a ye an b'a fɔ k'u kɛlɛli man nɔgɔn jumɛn de don an b'a fɔ ko guerre asymétrique de don pourquoi parce que u bɔyɔrɔ ma dɔn u taa yɔrɔ min na u ma dɔn u bɛna wagati min na u dɔnnen tɛ u ka kunnafoniya dafalen anw tɛ se k'o sɔrɔ quoi o de b'u kɛlɛli gɛlɛya an bolo donc e jugu pour que a kɛlɛli ka nɔgɔya i bolo f'i ka kunnafoniya bɛɛ dɔn a kan par exemple n'a y'a sɔrɔ an b'a dɔn sisan tero ninnu u bɛna an kɛlɛ wagati min na tero ninnu u bɛ bɔ yɔrɔ min na ka na n'u nana an kɛlɛ u bɛ taa yɔrɔ min na n'a y'a sɔrɔ an b'o bɛɛ dɔn sisan u kɛlɛli bɛ nɔgɔya an bolo mais an t'o bɛɛ dɔn n de b'a to kɛlɛli bɛ gɛlɛya an bolo donc nin fana b'o cogoya kelen de la n'an y'an sigi ka RFI lajɛ ka France 24 lajɛ ka VOA lajɛ u bɛ kuma min fɔ anw kan an t'a mɛn an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an ni diɲɛ jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ kunnafoni min folofolo anw yɛrɛ kan an t'o dɔn mais anw bɛ se u la cogo di bon ni mɔgɔ dun ye kuma dɔ fɔ i ma par exemple mɔgɔ ka nkalon dɔ da i la e ma bɔ k'a tigi jaabi o b'a yira de a ye fɛn min f'i ma tiɲɛ don n'o tɛ ni mɔgɔ ye nkalon da i la ni tiɲɛ tɛ e de bɛ bɔ k'a yira a ye kuma min fɔ tiɲɛ tɛ ko kɛra tan de ko kɛra tan ko kɛra tan donc e de b'o fɔ o de bɛ se k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ i fana y'i ka tiɲɛ di donc i ka tiɲɛ bɛ dɔn mais a ye nkalon da e la e ma bɔ ka kuma donc cela veut dire que a ye min fɔ o ye tiɲɛ de ye donc RFI fɛnɛ lamɛnkun filɛ nin ye an ka autorités fɛ an ka autorités bɛ RFI lamɛn nin de kama o bɛ France 24 lamɛn nin de kama parce que olu b'u faamuya ka ban n'u kumana ka ban olu b'a dɔn u bɛ fɛ ka min fɔ mais est-ce que jamanaden tɔw b'o dɔn wa o de la a datugula anw ka jamana na mais olu bɛ continuer k'a lamɛn pour que u k'a dɔn u bɛ ka min fɔ an yɛrɛ kan ani diɲɛ maa ni ɲɔgɔn cɛ donc Sogɛli yɛrɛ y'o de fɔ yan ale b'u lamɛn pour que ka se u jaabi cogo ɲuman na ale b'u lamɛn pour que a ka dɔn u kan ka minɛ cogo min na donc vraiment bravo à notre Sogɛli Kokala Mayiga le premier ministre exemplaire le grand bosseur kɔrɔbɔrɔ fama an b'a fɔ nin yɔrɔ in na yan ka dugawu k'a ye a ka taa n'a ye n y'o de fɔ kuma tɛ se k'ale minɛ a tɛ ko kɛ gansan n y'o de fɔ n ko bi mɔgɔ tɛ fɔlɔfɔlɔ mɔgɔ de don kunkolo min b'a kunna bi kunkolo tɛ fɔlɔfɔlɔ kunkolo de b'a kunna a ka miiriya ni caman bɛ yen olu ka miiriyaw tɛ kelen o de la a faamu man di e m'a ye ko clarification caman y'i pan k'i gulo fanw fɛ k'a sɔrɔ u t'a dɔn a bɛ fɛ ka taa fan min fɛ a y'u to fo ka dasi n'o yoyayo la ka sin ka na ko yɛrɛ clarifier a clarifiyelen olu ye clarification faamuya u yɛrɛ tununa dɔw bɛ malo kɔnɔ halisa ale ni yɔrɔ la u tɛ se k'u ɲɛ jɔ a ɲɛ la o de la a bɛ fɔ an ka ɲɔgɔn jalaki an k'a jɔ ni mɔgɔ kumana tant que i m'a tigi ka kuma kɔrɔ sen ka taa se fɔ a laban na kana girin k'i b'a jalaki quoi an ye philosophe ye anw tɛ sɔn o ma ni mɔgɔ ko n ko kuma in sen i k'a sen i yɛrɛ k'i sigi i k'i miiri hali ni bɛ san caman de kɛ o ɲɛɲinini na i k'o kɛ o ka fisa i ka girin ka n'a tigi accuser cogo dɔ la k'a tigi lagosi cogo dɔ la k'a tigi dɔgɔya cogo dɔ la kɔfɛ e ka tila ka na fɛn tiɲɛ k'a ye k'e de tun bɛ fili la
o nimisa bi sanu yo te ban. Donc vraiment an bɛ min ɲini an ka jamanadenw fɛ halisa an ka kow lajɛ ni hakili ye, surtout an ka premier ministre in na parce que ale bɛ kuma kojugu, on n'est pas contre, a bɛ kuma. Donc mɔgɔ min bɛ kuma a dun bɛ kuma dɔn, a faamuyalen don, il est sage, a ka dɔnniya ka bon, a ka faamuyali ka bon. N'o tigi kumana kɛ aw kana girin k'a bɛ jaabi dɔ d'a ma. Ale ni n'a maa caman bɛ kun y'a accusé RFI ta in na, n'a kumana a ye jateminɛ kɛ fɔlɔ k'a dɔn a kan bɛ fɛn min ma, aw ka sɔrɔ k'a jaabi. Donc vraiment an bɛ taa ɲɛfɛ ni sujet wɛrɛ ye. Premier ministre ye min fɔ a tɛ tɛmɛ nin kan, o kelen de don. Pour que i ka se jugu la f'i k'a ka kɛlɛkɛminɛn dɔn, a ta fan i ka se k'o dɔn, ani a bɛ kɛlɛ kɛ ni fɛɛrɛ min ye i ka se k'o bɛɛ dɔn. N badenw, an bɛ taa ɲɛfɛ ni kunnafoniya ye. An bɛ don kunnafoniya min kɔnɔ sisan, o bɛ tali kɛ min na o ye pisi minnu n'u b'an bolo, Orange ka taa se Malitel ma. An ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ ko maa o maa bɛ yen ni pisi de b'i bolo, e ka pisi n'a identifielen don n'i ka carte d'identité civile de ye, carte d'identité civile n bɛ segin a kan, i ka pisi n'a identifielen don ni carte d'identité civile de ye, i ka solution kɛ, n'o tɛ i ka pisi a tigɛtɔ don. Orange de b'i bolo a tigɛtɔ don, Malitel de b'i bolo a tigɛtɔla don. O de la u ye wele da bɛɛ ma, aw ka bɔ ka taa aw ka pisi ninnu, aw minnu bɛ yen n'aw ka pisi identifielen don ni carte d'identité ninnu ye, aw ka se ka fɛɛrɛ kɛ aw ka pisi ninnu aw ka t'u yɛlɛma ɲani novembre kalo in tile 15 cɛ. Tan duuru bɔra la kaban parce que aujourd'hui c'est le 5. Donc a tile 10 de b'aw bolo, aw ka taa aw ka pisi aw ka taa yɛlɛma, soit fiche individuelle wali kele carte nina walima carte biométrique sécurisée wali kele i ka permis wali kele passeport, n'o b'i bolo o bɛɛ bɛ se ka nin baara in kɛ. Mais i ka taa bɔ dɔrɔn carte d'identité nationale, i ka pièce d'identité min b'i bolo, carte d'identité civile, i ka taa bɔ o kan i k'a yɛlɛma dɔ in kan. N'i ma bɔ o kan u natɔla don a tigɛ. Donc nin de kɛra u ka kunnafoniya ye yanni kalo in tile 15 cɛ, mais je sais que u bɛna dɔ wɛrɛ fara a kan, m'a dɔn u bɛ tila ka dɔ wɛrɛ fara a kan parce que tile 15 in a ka dɔgɔ. Ni dun y'u ka communication yɛrɛ lajɛ i b'a ye maa camanba de bɛ yen minnu ma surunya ka bɔ hali fɛn in kalama fɔlɔ. Donc communication cogo la on peut dire que ça ne va pas trop parce que mɔgɔw jateminɛw y'a jira k'a fɔ mɔgɔw t'a kalama. Ni mɔgɔ 10 bɛnna sisan i b'a f'u ɲɛ i b'a sɔrɔ maa 2 dɔrɔn de b'a kalama. Donc je sais que u bɛna dɔ wɛrɛ fara a kan a dati ko fɔlen kan. Mais en tout cas aw mɔgɔ minnu bɛ yen ni pisi b'a bolo n'a bɛ aw identifielen de don aw ka pièce d'identité nationale civile na, aw ka taa yɛlɛma. Nina fiche individuelle ou bien biométrique o n'a ɲɔgɔn fɛn caman, mais civile kɔni o tɛ baara kɛ bilen. Kunnafoniya in a ɲɛna an t'a dɔn u kɔni u y'a kɛ kun min na k'a bɔ carte d'identité civile ninnu na ka na n'a ye Nina ni fɛn ninnu na, on ne sait pas pourquoi u y'a décision ta. An tɛ se k'a fɔ a man ɲi parce que an t'a kun dɔn, mais an bɛ se ka min fɔ yɔrɔ in na ko in a bɛna gɛlɛya. An ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ko in bɛna gɛlɛya, a bɛna gɛlɛya dɛ sans mentir. A gɛlɛyayɔrɔ bɛna kɛ jumɛn ye? Maa joli de bɛ yen carte nina bɛ minnu bolo, mɔgɔ joli de bɛ yen minnu ye carte biométrique sɔrɔ. Nin pièce fɛn fɛn fɔlen filɛ nin si sɔrɔli ma nɔgɔn bi, a si sɔrɔli ma nɔgɔn parce que i b'a dɔn mɔgɔ camanba de bɛ yen Nina t'olu bolo. Bon Nina in dun a sɔrɔli u ye nana ni biométrique min ye laban ye, u nana n'o min ye o dilanli fana sirilen de kun don o fɛn kelen ninnu na. I ka Nina ou bien i ka fichier ou bien i ka fɛn minnu bɛ fichier min b'i bolo a sirilen de olu la, mais mɔgɔ camanba tun bɛ yen o ti mɔgɔ minnu bolo. O bɛ kɛ cogo di? Donc mɔgɔ caman de bɛ Mali kɔnɔ halisa minnu bɛ yen ni Nina t'u bolo, biométrique t'u bolo, ni foyi foyi t'u bolo. Ni fana ye pièce ninnu ta k'a lajɛ a bɛɛ sɔrɔli ka gɛlɛn.
ali carte d'identité nationale min fɔlen filɛ n'u ko k'a bɔ ka yɛlɛ dɔ ninnu kan o fana sɔrɔli man nɔgɔn a sɔrɔli ye baara ye bibi in na Mali kɔnɔ a sɔrɔli baara b'a la n tɛ passeport ni fɛn ninnu dɔn dɛ mais pièce d'identité carte d'identité sɔrɔli bi baara b'a la mais n'i y'ale fana ta k'a comparer tɔ ninnu na i b'a ye ale de fana ka nɔgɔn parce que il suffit que i ka taga n'i ka photo ye i photo ka ta donc ani wari min kan ka sara mais hali o yɔrɔ la sɔrɔli ka gɛlɛn a tɛ sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ la a tɛ sɔrɔ polisiso bɛɛ la a wariko bɛɛ ma k'a kan prix kelenw t'a la yɔrɔw la mais ale carte d'identité kelen fana sɔrɔ ka di ka tɛmɛ tɔ ninnu na donc o ko bɛ kɛ cogo di donc a ko kɔni vraiment a ka gɛlɛn ko nɔgɔn tɛ c'est pas une chose facile mais je sais que u bɛ dɔ fara a kan n'a y'a sɔrɔ u tɛna fɛn fara fɛn in date kan an bɛ min laɲini kɛ u fɛ Orange ni Malitel ani association in u k'a lajɛ u ka dɔ fara fɛn in date kan cogo min na mɔgɔw bɛ se k'u labɛn ka kɛ ni fɛn ye parce que n'u ye nin tigɛ sisan a bɛna kɛ baara ye mɔgɔba de bolo parce que pièce min fɔlen filɛ ko k'a identifier o sanfɛ a tɛ bɛɛ bolo mɔgɔ camanba de bɛ yen a tɛ minnu bolo halisa n'a fɔra k'olu ka pièces ka tigɛ sisan a bɛ jouer olu kan a bɛ jouer entreprise fana kan dɛ parce que pièces ninnu t'an kunna fu la a tɛ mɔgɔw kunna fu la i bɛ crédit de k'a la i bɛ forfait de k'a la i ka fɛn bɛɛ an bɛ don min na i ko bi téléphone kɛra fɛn bɛɛ foyi t'i ɲɛ bi ni téléphone tɛ donc o téléphone ninnu olu bɛ baara kɛ ni pièces ninnu de ye a pièce in dun a fɔra ko k'a identifier ni min ye o tɛ bɛɛ bolo donc caman kɔni bɛna tigɛ a bɛ jouer bɛɛ kan jamanadenw anw a bɛ jouer anw kan a bɛna jouer entreprise ninnu kan donc o ɲuman ye min ye halisa u ka ko in lajɛ u ka dɔ fara a waati kan parce que tile 15 in a ka dɔgɔ a daminɛna waati min na n t'o dɔn ka ɲɛ ka d'a kan n ye communiqué ye kunun maintenant n bɛ min laɲini ni maa ninnu fɛ u k'a lajɛ ka dɔ fara fɛn in délai kan kalo 1 ɲɔgɔn na ka taa se kalo 2 ɲɔgɔn na ma u k'a lajɛ u k'o fara a kan cogo min na bɛɛ bɛ se ka labɛn k'a kɛ ka kɛɲɛ n'a ye o de bɛ kɛ fɛn sabatilenba ye donc o laɲini an b'o kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ balimaw n'an bɔra yen an bɛ don kunnafoni kɔnɔna na halisa o bɛ tali kɛ jumɛn na an ka transporteurs compagnie de transport caman bɛ yen u ye décision ta k'a laɲini fɛn min ye dugutaa passew ye ka se ka dɔ bɔ u sɔngɔ la o hukumu kɔnɔna na an ko a ka kan an ka bɔ ka dɔ fɔ aw ye parce que anw de bɔra yan dɔ bɔlen taji sɔngɔ na an bɔra yan k'a yira maaw la k'a fɔ dɔ bɔra essence sɔngɔ na nka halisa dugutaalaw ni o ye passew ye fɛn ma bɔ olu la an ye wele bila yan jamana ɲɛmɔgɔw ma ka wele bila compagnie de transport ma u ka se k'a lajɛ ka dɔ bɔ u ka passew la caman kun y'a kɛ ka d'a kan depuis fɛn in daminɛ Somatra ale tun ye dɔ bɔ a ka passe la ni an ye min mɛn kɔni ko compagnie fɔlɔ don k'a ye dɔ bɔ a ka passe la o ye Somatra ye maintenant kumaw cayara kɔfɛ an tun ye chauffeurs ɲininka ka mobilitigiw ɲininka ka station tigiw ɲininka ninnu bɛɛ y'u hakilila fɔ an ɲɛna station tigi dɔw yɛrɛ y'a yira n na k'a fɔ n'i y'a ye dɔ bɔra carburant na mais halisa dɔ ma bɔ fɛn na parce que dɔw tun bɛ ka feere prix kɔrɔw la halisa an y'o dɔw ɲininka olu ko stock ko don stock min b'u bolo u y'o sɔrɔ gɛlɛya la u bɛna continuer k'o feere gɛlɛya kelen na nka n'o stock banna u bɛna courant min ta dɔ bɛ b'o la dɔw y'o fɔ an ye station tigi dɔw yɛrɛ y'a yira n na k'a fɔ dɔ bɔra essence la dɔ bɔra gasoil la mais station bɛɛ tɛ ko yɔrɔ dɔw de ciblelen don jamana yɛrɛ fɛ olu dɔ bɛ bɔ olu la nka a bɛɛ tɛ o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen chauffeur dɔw fana tun y'a yira n na k'a fɔ fɛn tɛ se ka bɔ passe la hali n'a y'a sɔrɔ dɔ bɔra gasoil ni essence la ka d'a kan ko min bɔra gasoil la o prix hakɛ kama o t'a to olu ka se ka dɔ bɔ u ka passe la caman tun ye nin fana fɔ an ɲɛna chauffeurw la nka an ye kunnafoniya sɔrɔ kunun
k'a fɔ Mali compagnie de transport a ɲɛnama caman kɔni bɛ yen, compagnie ba caman kɔni bɛ yen minnu lakodɔnnen don kosɛbɛ ni jama bɛ girin u kan. Olu caman bɛ yen, olu ye dɔ bɔ u ka passew la. Kunun an y'o kunnafoniya sɔrɔ, compagnie caman don. Mais en tout cas compagnie ɲɛnama minnu tun bɛ yen ni ɲɛw baarakɛlen tun don olu dɔw kan. An ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ ko dɔ bɔra olu ka passe la. O compagnie ɲɛnamaw bɛ tali kɛ jumɛn na? An ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko compagnie de transport Air Ñono. Air Ñono mɔgɔw ko olu ye dɔ bɔ u ka passe la. Mali dun kɔnɔ n'i ye compagnie ko fɔ, n'i ma Air Ñono fɔ, i ma Jara fɔ, i y'i da lamaga mais i ma kuma. Donc Air Ñono ye dɔ bɔ a ka passe la, a diyara an ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, an ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ Jara transport. Jara fana ye dɔ bɔ a ka passe sɔngɔ la. Mali kɔnɔ compagnie belebele fana ye Jara ye. A lakodɔnnen don kosɛbɛ. Olu fana ye dɔ bɔ u ka passe sɔngɔ na. Fo ka taa se Africa Tour Trans ma. Ninnu bɛɛ lajɛlen ye dɔ bɔ u ka passe sɔngɔ na. Yɔrɔ an y'a fɔ aw ɲɛna ka tɛmɛ n ko Somatara de y'a daminɛ. Somatara de fɔlɔ y'a kɛ. Donc maintenant a liste bɛɛ t'an bolo. Mais an kɔni ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ ko minnu ye dɔ bɔ u ka passew sɔngɔ na, o ye nin de ye fɔlɔ. A bɛ se ka kɛ dɔ wɛrɛw bɛ yen minnu y'a kɛ mais comme an t'o dɔn an m'o kunnafoniyaw sɔrɔ. Ninnu kɔni ye dɔ bɔ u ka passew sɔngɔ na. Donc an bɛ foli kɛ compagnie ninnu ye parce que anw de y'an filɛ yan. An ye dɔw yɛrɛ kumakan jouer ka yira aw la yan. K'a yira k'a fɔ dɔ bɔra taji la nka halisa olu ka passe b'a nɔ la. Donc u ye min yira an na kunun ka d'a ma comme kunnafoni o de ye nin ye. Donc dɔ bɔra passew sɔngɔ la. Donc compagnie minnu y'a kɛ an b'u fo ka d'a kan u y'u miiri jamanadenw ka gɛlɛya la. An y'o de fɔ jamana in kɔnɔ anw yɛrɛ de bɛ se ka hinɛ ɲɔgɔn na. Anw yɛrɛ de bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Anw yɛrɛ de bɛ se ka kow nɔgɔya ɲɔgɔn bolo parce que fɛn in bɛɛ tɛ se ka kɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw. Fɛn bɛɛ tɛ se ka kɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw u tɛ se, u kelen tɛ se. Olu kan ka min kɛ anw ye u bɛ se k'o de kɛ n'o ye ka dɔ bɔ fɛn dɔw sɔngɔ na. Mais anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ anw kan ka min kɛ ɲɔgɔn ye est ce que jamana ɲɛmɔgɔw de bɛ n'o kɛ yan anw ye yan? Cɛw tɛ se k'o kɛ dɛ. Donc maliyɛnw an jamanaden damaw walayi n'an hinɛna ɲɔgɔn na tɔɔrɔ min b'an kan a bɛ ban. Tɔɔrɔ min filɛ an kan ne m'a fɔ n ko ala nɔ tɛ dɛ. N m'a fɔ n ko latigɛ tɛ. N m'a fɔ n ko gɛlɛya tɛ yen. Mais tɔɔrɔ min bɛ an kan n'i y'a sigi 100 i b'a sɔrɔ 90 ye an yɛrɛ nɔ ye. An yɛrɛ nɔ jamana ɲɛmɔgɔw sen t'o la dɛ. An yɛrɛ dama parce que an tɛ hinɛ ɲɔgɔn na. An tɛ hinɛ ɲɔgɔn na. Donc fo an k'o de dabila. An ka hinɛ ɲɔgɔn na. An ka makari ɲɔgɔn na. An ka ɲɔgɔn mago to. N'an y'o kɛ sisan walayi n bɛ kali aw ye an yɛrɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ parce que an bɛ ɲinɛ min kɔ hɛrɛ min n'an b'a sɔrɔ an t'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ ye an yɛrɛ de don n'an hinɛna ɲɔgɔn na. E ye commerçant ye i bɛ malo de feere i bɛ ɲɔ feere i bɛ nin feere i bɛ nin feere i y'a gɛlɛya parce que a ka gɛlɛn nka e kɔni bɛ occasion sɔrɔ chance bɛ e bolo i ta dɔ bɛ yen i b'o sɔrɔ nɔgɔya la. E b'a sɔrɔ nɔgɔya la ka sabuya kɛ ala yɛrɛ ye hɛrɛ dɔ kɛ e ye ala ye dayɛlɛ dɔ kɛ e ye e b'i ta sɔrɔ nɔgɔya la. Maa minnu b'a sɔrɔ gɛlɛya la olu b'a feere prix min na e min b'i ta sɔrɔ nɔgɔya la e fana ka tila k'a feere o prix kelen na. Acheteur kɛ ɲɔ feerela o malo feerela o hali ni mɔgɔ ma fɛn fɛn ye i yɛrɛ hakili kan ka i yɛrɛ sɔsɔ ye dɛ. An dun ko an ye silamɛ ye an ko an bɛ seli k'a daminɛ fajiri fo ka taa se k'a daminɛ fajiri la ka taa bila fɔ seli fana anw de ko k'an bɛ nin bɛɛ seli. Mais anw tɛ se ka hinɛ an silamɛ ɲɔgɔnw na an tɛ se ka hinɛ an mɔgɔnifin ɲɔgɔnw na. Mais an ka silamɛya ye jumɛn ye? Anw ka silamɛya ye jumɛn ye? Kɔrɔ jumɛn de b'anw ka silamɛya la? Donc vraiment gɛlɛya min b'an kan an ka miiri an yɛrɛ dama na. N'o tɛ an sɛgɛnna nka an yɛrɛ nɔba b'a la. Par exemple transporteurs filɛ nin ye ka nin min kɛ nin ye a hɛrɛ bɛ se jɔn ma? Ministre de bɛ voyager Air Ñono na. Général Asimi de bɛ voyager Jara la. Sadio Kamara dun n'a bɛ taa Tombouctou a bɛ don ninnu dɔ kɔnɔ wa?
n'a bɛ taa Kidali a bɛ don nun dɔ kɔnɔ wa ni Abdoulaye Diop n'a bɛ bɔ yan bi ka taa Irisi jamana kan a bɛ don ni mobili nun dɔ kɔnɔ wa a ti don o kɔnɔ donc u bɛ yen anw yɛrɛ de ye u bɛ yen anw yɛrɛ de ye wa o compagnie de transport tigi minnu fana bɛ yen u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ yen jamanadenw fana de ye n'u bɛ yen jamanadenw ye olu fana kan ka nɔgɔya daw kɛ jamanadenw ye u bɔra k'o dɔ de kɛ tan donc an b'u fo halisa minnu bɛ se ka dɔ bɔ a la ka jigin ka tɛmɛ nin kan halisa an b'u wele u ka dɔ bɔ a la bɛnda la n'i y'a kɛ ɲumanya de y'i bila a la wa Ala b'a dɔn i ye kira b'a dɔn i ye donc vraiment compagnie fɛn fɛn bɛ yen n'u ye dɔ bɔ passé la an b'u bɛɛ fo balimaw n'an bɔra yen an bɛ taa kunnafoni kɔnɔ halisa douane mɔgɔw ye frappe kɛ kosɛbɛ douane mɔgɔw an b'u fo yan Konate n'a ka cɛdenw vraiment an b'u fo dan tɛ foli min na an ka douaniers ye tɛgɛ da sogo dɔ kan min n'a kɛra Segu mara la c'est à dire Segu yɛrɛ de sogo in a bɔra kɔ kan ka don jamana kɔnɔ a nalen an ka jamana kɔnɔ o tun bɛ fɛ ka u sɛnsɛn ka don n'a ye fɔ Faba la yan Bamako o de la an ka douaniers kɔni ye tɛgɛ da kan Segukaw fɛ yen u ma sɔn a ka Segu cɛ ci i n'a fɔ a ye Mali dugu tɔw cɛ ci cogo min na ka Segu sɔrɔ donc fɛn min ye sogo in ye a bɛ se tɔni 55 o bɔɲɔgɔnko ma douaniers y'a jira k'a fɔ nin kɛra hukumu min kɔnɔ o de ye u ka baara dɔ waleyali ye ni o ye ka se ka kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin fɛn kuntanw fɛn kolow fɛn minnu tɛ sariya kɔnɔ olu kɛlɛli ma ani jamanadenw yɛrɛ ka lakana bɛ se ka sabati cogo min na k'u y'a dabɔ o de kama k'o de hukumu kɔnɔna na douaniers ye u ka wulikajɔba dɔ boloda n'o kɛra sababu ye u y'u boloda fɛn dɔ kan fɛn min n'a tun tɛ sariya kɔnɔ n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun lase jamanadenw ma a kɛra ka bɛn juma ma min n'o bɛnna novembre kalo tile fɔlɔ ma san 2024 fɛn min minɛna a bɛ se sogo tɔni 55 bɔɲɔgɔnko ma sogo min ni sogo suguya bɛɛ lajɛlen dɔ b'a la sogo kundanba sogo kolon sogo toli o sogo in n'i y'a ta k'a lajɛ a dɔw bɛ yen sogo bumaw misi sogo biɲɛ jɛgɛ foromansi olu bɛɛ lajɛlen de tun bɛ fɛn in na olu minnu b'a la fɛn ɲumanw tɛ u tolilen don wa u tɛ sariya fana kɔnɔ u bɔra yɔrɔ min na u dilanna cogo min na u ye waati hakɛ min kɛ sira la n'u kan ka na ani fɛn in yɛrɛ kan ka waati hakɛ min kɛ yan'a ka dun ka ban ni o ye a date d'expiration ye a date bɛ ban min na u bɛɛ tɛmɛnen don nka nin bɛɛ la u tun bɛ fɛ ka don n'a ye tulo gɛlɛya kan yuruguyurugu sira kan ka na di jamanadenw ma an ka san k'a dun a k'an bana n'an banana a ka sɔrɔ k'an faga donc o de la douaniers kɔni u ye tɛgɛ da sogo in kan k'a minɛ a yɔrɔ la sa ni ka sɔrɔ ka wele bila Segu gouverneur yɛrɛ ma ni o ye général Alassane Traoré ye o taara yɔrɔ in na ka bɛn dɛnɛ ma direction douaniers olu ka direction na u ka ɲɛmaayaso la ka t'i ɲɛ da douaniers u ye nin baara belebele min kɛ kan o de hukumu kɔnɔna na sa fɛn min kɔni ye gouverneur ye ale ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen ta ani waleɲumandɔn belebele k'o ta ka ɲɛsin Segu douaniers ma ka sababu kɛ u bɔra ka nin baara belebele min kɛ jamana yɛrɛ tɔgɔ la n'a y'o kɛ jamana ɲɛmaaw Asimi Goyita a n'a ka cɛdenw olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a tilala k'a ɲini tuguni ninnu fɛ halisa u ka tɛmɛ n'u ka baaraw ye cogo min na ni ɲɔgɔnna walew olu bɛ se ka kɛlɛ sabula a ka kuma na a y'a jira k'a fɔ nin dumunifɛn minnu kun filɛ nin ye n'a bɛ ka na ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye ninnu ye kojuguba de ye anw yɛrɛ ma n'a bɛ se ka kɛ sababu ye an ka kɛnɛya k'o don galama na n'u bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ka na o la sa
fɛn min ye doyen ɲɛma ni o ye Segu ta ye ni o ye colonel Seydou Traoré ye ale fana y'a yira k'a fɔ ko nin fɛn min minɛnen filɛ nin ye conteneur 9 ɲɔgɔn na o de tun b'a kɔnɔ a tun bɛ se o de ma conteneur 9 ɲɔgɔn na donc maintenant doyen kɔni layidu ta k'a fɔ olu ka wulikajɔ kɔni a bɛna to sen na halisa cogo min na ni ɲɔgɔnna fɛn ninnu a bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ pewu. Donc balimaw kuma ye nin de ye ne ye min fɔ yan o don na o ni nin bɛɛ ye kelen ye a ti dɔgɔkun kelen bɔ fɔlɔ ne ye nin ɲɔgɔnna fɔ yan k'a fɔ fɛn min b'an bana fɛn minnu bɛ yen n'u b'an bana nin dɔrɔn de don. Cɛ maliyɛn man kɛnɛ o n y'a fɔ yan o don na n bɛ segin a kan bi fana an man kɛnɛ bon ni doyen kuma ni minɛ ta i b'a ye nin bɛ don an ka jamana kɔnɔ ka n'a feere anw ma anw de bɛ tila k'a san k'a dun sogo toli ko dan n ye min fɔ yan a ma nkalon tigɛ n ko ne kɛnɛ n sannikɛtɔ bɔra biɲɛ dɔ kan n sannikɛtɔ delila ka bɔ biɲɛ dɔ kan n sannikɛtɔ delila ka bɔ sɛ dɔ fana kan sɛko yɛrɛ tun ka fisa ka tɛmɛ biɲɛ in kan o parce que parce que sɛ in ta kun ye o tolilen kun don sɛ toli a fan bɛɛ tun u bɛ min wele ko poulet de chair nka biɲɛ in suguya ma se ka dɔn fali biɲɛ de don wa wulu biɲɛ don wa jakuma biɲɛ don wa a ma dɔn donc nin fɛn kirikara ninnu bɛ bɔ kɔ kan ta ka na don anw ka jamana kɔnɔ ni doyen ka wulikajɔ ma se ka kɛ sababu ye ka nin minɛ an bɛ nin dun wa a b'an bana o de la maliyɛnw an si man kɛnɛ bi walayi an man kɛnɛ bon dumuni de don n y'o de fɔ taa port la i ka t'i jɔ i k'a lajɛ nin fɛn ninnu u bɛna na cogo min na i k'u lajɛ wa nin dɔrɔn tɛ dɛ sogo minɛnen filɛ wa nɔnɔmugu camanba de bɛ yen minnu bɛ don an ka jamana kɔnɔ tan ni nɔnɔmugu ɲumanw tɛ malo camanba de bɛ yen minnu bɛ bɔ kɔ kan ka don an ka jamana kɔnɔ ka na ni malo ɲumanw tɛ tulu camanba de bɛ yen tan sukaro camanba de bɛ yen ani boisson surtout an ka diɲɛ laban boisson énergétique ninnu u camanba de bɛ yen minnu bɛ bɔ kɔ kan ta ka don an ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ boisson ɲumanw tɛ sukaro ɲumanw tɛ u ti foyi se an ma ni bana tɛ bana dɔrɔn donc vraiment an ka douaniers an b'u fo nin wale in na kosɛbɛ u bɔra ka wale ɲumanba de kɛ tan an b'u fo halisa u ka nin ɲɔgɔnna baaraw ka to sen na cogo min na jamanadenw ka lakana bɛ se ka sabati kɛnɛyako ta fanfɛla la mais n bɛ fɛn kelen fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye c'est vrai douaniers ye nin min kɛ nin ɲɛna ni o ye fɛn kuntan minnu bɛ bɔ kɔ kan ka don an ka jamana kɔnɔ ka se k'u minɛ mais fɛn minnu fɛnɛ bɛ yen n'u b'an ka jamana kɔnɔ ka kɔrɔ n'u man ɲi n'u bɛ ka feere an ma u kan ka wulikajɔw kɛ k'o kɛlɛ n'i y'a dan ne ma kɛlɛ kan ka fɔlɔ o yɛrɛ de la nka ɲɛ o tɛ douaniers nɔ ye ministère de la santé et du développement social olu bɛ wele nin yɔrɔ in na yan fɛn minnu b'an ka jamana kɔnɔ ni fɛn ɲumanw tɛ jamanadenw ma o kɛlɛ u kan k'o fana kɛlɛ o fɔlɔ kan ka kɛ o de la hali sini taa sugu la i bɛ taa sɔrɔ sogo jɔlen don dimɔgɔbaw wololen don a la sogo gulonnen don dimɔgɔbaw b'a la dimɔgɔw bɛ bo k'a la yen u bɛ tila ka n'a san ka taa tobi an b'a dun hali sini taa circulation na i b'a sɔrɔ sogo kantigɛlen misi salen a bɛ katakatani kɔnɔ a bɛ ka na sugu la feereyɔrɔ la t'i jɔ circulation na hali sini i bɛ sogo ye dɔ bolo sogo b'ale bolo kelen na bolo kelen bɛ ka moto minɛ sogo bɛ bolo dɔ in na sogo dan bɛ gudɔrɔn fini min kan fini jɛlen de don wa sogo de jɛlen don wa a bɛ moto min kan o de jɛlen don wa mɔgɔ t'o dɔn fiɲɛ na poussière la ni moto cunna ji nɔgɔ la ɲɛgɛn ji la o ɲɛgɛn ji bɛ sɛri ka na kɛ sogo kan a b'ale bolo ta a bɛ ka na n'a ye a bɛ circulation traverser ten ka na n'a ye sugu la ka na feere mɔgɔw ma u b'a san u b'a dun hali sini bɔ k'i jɔ bɛɛ kan i b'a sɔrɔ buru bɛ mototigi buru caman bɛ fɛn in kɔnɔ k'a gulo sandiriba in k'a datugulen tɛ ka ɲɛ buru bɛ ka circulation traverser poussière b'a la fɛn bɛɛ b'a la ni moto cunna ji nɔgɔ la o bɛ seri ale fana kan
moto be ka boli poussière be ka taa kɛ buru la kala ka datugulen tɛ ali sini ni bɔra i bɛ bɛn n'o ɲɔgɔnna dɔ ye o ka ɲi mɔgɔ ma o fana ma ɲi mɔgɔ ma dɛ wa kɛlɛ kan ka daminɛ o de la wa bana ninnu kun caman bɛ yen o de don o de bɛ k'an bana bi donc vraiment an bɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma u k'u hakili to jamanadenw ka kɛnɛya la n'a fɔra fɛn tɛ bolo la wari tɛ yen sɛgɛn bɛ mɔgɔw la e bɛ kunkurunin min sɔrɔ n'a fɔra k'o bɛɛ fana ka taa furakɛli la a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn kuma ni kuma a ye mɔgɔw bila ka don sugu kɔnɔ u ka taa lajɛ minnu bɛ k'u ka feerefɛnw feere min bɛ taa mɔgɔw kɔnɔ n'u ti ka kɛ saniya kɔnɔ n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana lase mɔgɔw ma aw ka fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ a bɛɛ la n y'o de fɔ bi bi in na i bɛ mɔgɔw yɛrɛ di jagosa ka k'u ka hɛrɛ fɛ n'o tɛ mɔgɔw yɛrɛ an yɛrɛ bolo ye kala ye ka k'an yɛrɛ la koyi ka mɔgɔw jagosa ka k'u yɛrɛ ka hɛrɛ fɛ n'aw m'a kɛ a man ɲi an tɛ se ka kɛ bilen donc badenw an bɛ kunnafoni kuncɛ ni min ye sisan o ye diɲɛ selekena ni kunnafoni dɔ ye cɛ dɔ bɛ yen ale tɔgɔ kɔni kɛmɛ ka diɲɛ bɛɛ fa nin waati in na ko Baltazar nin ye wara ye dɛ Baltazar in tɛgɛ dara ale de kan Guinée équatoriale jamana na o faama dɔ den don wa a fana ye nafolotigi ye wari b'a fa kunna wariba b'a fana kunna Baltazar tɛgɛ dalen kamalen kan u taara a ka mansin kɔnɔna de lajɛ n'o y'a ka ordinateur ye k'a sɔrɔ muso 400 ani kɔ a kɛmɛ ka kirikara ko de ta k'o sɛgɛrɛ fo ka dasi ni yoyayo a kɛlen don ka fo ka dasi ni yoyayo jama b'a faamuya k'o ta k'olu sɛgɛrɛ ka sɔrɔ k'o filmer ka tila k'o bila a ka ordinateur kɔnɔ muso 400 ni kɔ wa si ni si tɛ kelen ye muso furulenw a tila bɛɛ olu ye a yɛrɛ kɔrɔmuso denw b'a la a kɔrɔkɛ denw b'a la a fa musoninncinin b'a la a terikɛ muso b'a la ani mɔgɔ caman wɛrɛw a kɛlen bɛ ka kundanko ta ka se olu bɛɛ ma donc o hokumu kɔnɔna na lakana tigilamɔgɔw kɔni ye tɛgɛ d'a kan tɛgɛ dalen a kan an ye kunnafoni laban min sɔrɔ ko in bɛ ka gɛlɛya ka d'a kan maa caman bɛ yen e yɛrɛ fɛ k'i muso y'i dɔrɔn ta ye a dɔw ye faamaw ye minisiriw b'a la waritigibaw b'a la u ye wariba don u muso minnu na n'u yɛrɛ fɛ k'u musow y'u dɔrɔn ta ye ni den caman b'u ni ɲɔgɔn cɛ n balimaw olu caman bɛ yen u musow yera fɛn in na caman bɛ yen ko star baw don mɔgɔw b'u ye u bɛ mobili baw kɔnɔ ko commerçant baw ni fɛnw don olu caman bɛ yen olu foto yera a la olu dɔw de bɛ nimisa minɛn kɔnɔ bi o de la an ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ a ka ɲama muso kelen bɛ yen k'o y'a yɛrɛ faga donc o de y'a ko kunnafoni laban ye o y'a yɛrɛ faga donc mun de la an da bɛ don nin kuma in na sinon a man d'an ye hali ni kuma sugu k'a fɔ an ka kunnafoni kɛnɛ kan nka mun de la an b'a fɔ pour que ka se ka ladilikan di an balimamusow ma i bɛ waleya min yɛrɛ la a dɔn ko waleya ɲuman tɛ surtout e furulen don i furulen don mun b'i bila nin ko ninnu na Baltazar in da yɛlɛ Guinée équatoriale n'o tɛ Mali la yan n'a fɔra ko ni ɲɔgɔnna minnu bɛ yen ko k'a poyi don o don k'u bɔ dɔ bɛ taa kunfɛ an bɛ ala yɛrɛ deli ala kan'a kɛ n'o tɛ Baltazar in caman bɛ Mali la yan dɛ Baltazar in caman bɛ Mali la yan wa a ka bali jigila maa dama min kan kabako don donc vraiment ka leçon di an balimamusow ma u ka s'u yɛrɛ la u k'u yɛrɛ minɛ o de la souvent i b'i yɛrɛ ɲininka quoi muso tɛ se ka lagosi n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la an balaka ninnu an balimamuso ninnu u hakiliw tɛ baara kɛ kuma dɔw la n'o tɛ diɲɛ kɔnɔ ni maanifin n'i bɛ miiri quoi ko dɔw bɛ yen i man ka bɛn a jan kɔnɔ wa kuma bɛɛ i b'a mɛn ko nin ɲɔgɔnna kow kɛra yɔrɔ kana lajɛ ko nin kɛra tan nin kɛra malo ye nka hali sini muso wɛrɛ bɛ sɔrɔ nin ɲɔgɔnna ko dɔ la k'a sɔrɔ nin kɛra a ɲɛna Baltazar in ta kɛra a ɲɛna a yɛrɛ y'a ye
a b'a ka telefɔni kɔnɔ a y'a bɛɛ ye nka hali sinikɛnɛ i b'a sɔrɔ dɔ bɛ nin ɲɔgɔn na ko dɔ kɛ. Donc vraiment an balaka ninnu kɔni an tɛ se ka caman f'u ma nka tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la nin ye maloya ko ye dɛ n'o tɛ dɔ y'a yɛrɛ fa o parce que video ninnu ma se ka dugu bila la dɔ bɛ yen ja ale cɛ ye fɛn bɛɛ k'a ye a furulen don a cɛ n ko a y'a bila condition bɛɛ la quoi nka Baltazar in tilala ka taa bali kelen ci ale la. Baltazar in y'a ba a Baltazar de. Donc vraiment o video yeli ale yɛrɛ cɛ ye a cɛ y'a ye a denw ye video ye Guinée équatoriale bɛɛ y'a ye wa ale yɛrɛ ye maa lakodɔnnenba don a kɔni y'i sigi k'i miiri sa k'i miiri a t'a dɔn a b'a kɛ cogo min na a labanna min na an y'a mɛn sɔgɔmada in na k'a y'a yɛrɛ fa k'a ye juru don a yɛrɛ kan na k'a yɛrɛ fa donc muso tɔ minnu kɔni bɛ yen i n'a fɔ a yɛrɛ fa ka musoninncinin ani a kɔrɔkɛ den minnu bɛ yen ani a terikɛ muso minnu b'a la n'olu fana ka video bɔra an kɔni an t'a dɔn olu bɛna minnu kɛ fɔlɔ u fana bɛna pɔsɔni de min wa u bɛna min kɛ u yɛrɛ la wa u bɛna Guinée équatoriale bila wa an t'o dɔn fɔlɔ nka kelen kɔni y'a yɛrɛ fa ka ban an bɛ dugawu kɛ tɔw ala k'u kisi ala ka hakilila ɲuman d'u ma ne yɛrɛ kɔni fɛ nin n'a yɛrɛ fa kun tɛ min kɛra o kɛra o i b'i jija ɲɔgɔnna wɛrɛ de ka nin sɔrɔ donc nin kan ka an balimamuso bɛɛ sɔn hakili la bɛɛ k'i cogo dɔn bi cɛw ma ɲi dɛ e ni dɔ bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ a bɛ wari d'e ma a bɛ fɛn bɛɛ k'i ye nka walahi telefɔni ko in tile la ni m'i kɔlɔsi bi i yɛrɛ fɛ k'i dogolen don nka i lebulen don fɔ hali i yɛrɛ ɲɛ b'i yɛrɛ la k'i lebu f'i yɛrɛ ɲɛden k'i yɛrɛ ye yɔrɔ o ye lebu dan ye dɛ walahi telefɔni tile in na kɛ e yɛrɛ fɛ k'e suturalen don mais diɲɛ bɛɛ tilalen don i la donc a y'aw méfier telefɔni na quoi telefɔni ma ɲi dɛ caméra ma ɲi dɛ n'i bɛ se i sen bɔ nin ko ninnu bɛɛ la mais n'i tɛ se telefɔni ko i sen bɔ a la parce que i b'a dɔn telefɔni ye tiɲɛni min kɛ bi a ka bon kojugu nin ja ninnu ani nin appel ninnu ni nin message ninnu nin kɛlen bɛ ka tiɲɛni min kɛ bi ala yɛrɛ ko mɔgɔ t'a dɔn janto yɛrɛ kɔrɔko de ka ɲi halisa ala k'an sɔn hakili ɲuman na n balimaw an bɛ bi ta bila yan nin de tun ye kunnafoni ye ni ala sɔnna bi ta ka bɛn ni araba ye min n'a bɛnna novembre kalo tile 6 ma san 2024 kunnafoni lasera aw ma Segu Tarawele fɛ a k'an bɛn alamisa 7h waati ko kura an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'ala ka diɲɛ ka kunnafoni wɛrɛw di aw ma merci aw ni ce aw ka kulomajɔ la.